aha abi foni fura inde ma ko Kaaba Sirop ka bɔ Mande beta fere wate fere yɔrɔ bɛɛ fana Kaaba Sirop i b'a fɔ ko farafin furaw la champion temi veri klancɛ sɔgɔmada fɛ n'i ye dumuni kɛ k'i fa ani temi veri klancɛ wɛrɛ sufɛ n'i ye dumuni kɛ k'i fa wa fura in baara kɛ n'o ka teli an m'o ye farafin fura foyi la fɔlɔ ni Kaaba Sirop tɛ mani ye mani mɛ ale bi si de ma labɔli kɛ banabaatɔw ani banabaatɔ somɔgɔw Kaaba Sirop filɛ kɔnɔja banna koko farikolo ŋɛɲɛ musolakaw aw minnu ka koli tigɛra n'aw ɲɛti da koli ka bilen Kaaba Sirop anw y'a sɔrɔ furaji fitinin barikama a ka fusa ni bɔlini ɲɛ kelen va fu ye wa a bi d'a ma sɔngɔ la sɔngɔ min b'i ku aw yɛrɛw fɛ 200 o y'a bidɔnnin kelen Kaaba Sirop nin ye maakɔrɔw ka fura ye k'o sabu kɛ kolotuguda dimi fasasira dimi farikolo sɛgɛn minnu bɛ da sufɛ n'u fari bɛ kumu dugu maa jɛ u bɛ dɛsɛ ka wuli Kaaba Sirop bɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen la sugunɛ siraw joli siraw pasasiraw a bi don fari wo misɛnnin bɛɛ fɛ fɛn o fɛn man kan tɛ ka ye farikolo kɔnɔ a b'a bɛɛ saniya k'a bɛɛ labɔ